Wulada in na falai dugumɛnɛ ta a sɔngɔrɔ bila k'a b'a buranna na koyi CPI i b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ale sigira ko yaasa nɔminɛli minnu bɛ kɛ waleyaw la waleya minnu ye damatɛmɛ waleyaw ye ni bɔliw bingaliw ka maaw k'olu camanbaden ni kɛnɛ karaba waleyaw senfɛ minnu bɛ se ka na politiki siraw fɛ kɛlɛ siraw fɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ siraw fɛ fala ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen tɔn in sigi waati n'o ye kiiriso in sigi waati ye a fɔra ko jamana minnu bɛ jɛn n'a ye ka don a la a bɛ fɔ o ma ko ratifiyeli olu sɔnna a kɔnɔnataw ma anw ka mali jamana bɛ o la farafinna jamana caman bɛ o la fala ye nka mun de nana ye taalen ɲɛfɛ kiiriso in ale nana kɛ farafin jamana ɲɛmaw olu ka kiiriso ye filenni ni galama mana ci ɲɔgɔn na ni min y'i ɲɛ bilen bɔ u b'o dɛrɛ ka na n'o ye k'o mada k'o bila ka taa ka dugu la maa minnu bɛ yen n'olu wulila k'u ka hakɛw ɲini politiki siraw fɛ u y'a kɛ olu bagabagalikɛlaw ye nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ ko CPI yɛrɛ a mana girin ka da diɲɛ jamanaba mun ɲɛmaa ka fala ye tɛgɛ tɛ se ka da olu ka kuma tɛ ko k'u ka kiiriko kuma kɛ Benjamin Netanyahu Israel fanga ɲɛmaa ale ye o misali ɲuman ye o de la sa min ye IS jamanaw ye olu tun bɛ lajɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nizɛrikaw fɛ yen lajɛ min sen fɛ u ma dogo diɲɛmaa la dɛ minisiri minnu b'u ka sariya ko kunna olu saba k'u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka bɔ CPI ale kɔnɔna na pewu waleya in ale fɔra barosigi sen fɛ barosigi bɛ sali kɛ IS minisiri minnu bɛ sariya ko kunna n'a baara kɛra ɲamekaw fɛ yen Niger faaba la nin kalo in tile 16 n'o ye septembre kalo ye minisiri min tun bɛ yen sa n'o bɛ ko ɲɛmaaya kunna nin ko in na o ye minisiri Mohamed Tumba ye premier minisiri ale ka nɔrɔbila don Nizɛrikaw fɛ yen waleya minnu bɛ CPI bolo bi ɲugulomani min bɛ CPI bolo bi CPI ka fusamantiya o ye a ɲugun don kosɛbɛ IS jamanaw la olu y'a ye k'a fɔ bi a kɛra minan ye kɛlɛkɛ minan ye min bɛ ta ka ɲɛsin farafin jamanaw ma a kɛra kɛlɛminan ye min bɛ bagabagali ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma min ye nanzaralakaw ye olu kɛlen don k'a don nagakɔrɔ waleya minnu ko minnu ka di olu ye n'olu ye min fɔ CPI ye diɲɛ magobatigiw u b'o de kɛ o y'a sɔrɔ min ye IS ye ale yɛrɛ tun y'a yira sa ko ale bɛna cour sigi n'o ye tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen ye jo sariyaw olu labatoli kama ni jugawale ni bamancawale labatoli kama k'o sigi o jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ fala ye o barow kɛra o jateminɛw kɛra o kiimɛliw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan min ye Mali Burkina Niger u y'a yira bi k'a fɔ ko CPI kɔni t'olu ka dɔgɔ duman ye olu bɛ baara min nɔfɛ olu bɛ laɲini min nɔfɛ o si tɛ se ka sabati bi k'olu to CPI kɔnɔ wa min ye CPI ye a ka wulikajɔw kɛcogo a ka baaraw kɛcogo a n'a ka fɛɛrɛw sigitoro o tɛ olu kuntilenna ye bi o t'u kuntilenna ye sini wa don nataw la a kana bali maa la n'u y'a mɛn ko olu jamanaw olu bɔra a kɔnɔ ɲɛbila baara minnu kɛra kabini sariti min yɛrɛ sigira n'o ye Liptako Gourma sariti ye ka na kɛ ni IS yɛrɛ sigilen juye kalo tile 6 Nizɛrikaw fɛ san 2024 fala ye fo bi wulikajɔ min bɛ senna ninnu bolo sariya ko ta sira fɛ u yɛrɛ ka se k'u tɔgɔla sariyaso sigi bamancawale ni jugawale kaba olu ka kiiri jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya jamanaw ka danbe jamanaw ka hɔrɔnya an'u ka kunkɔrɔta an'u ka sewa o bɛ se ka sɔrɔ hukumu min kɔnɔna na kiiri min bɛna kɛ kiiri ye n'a damakɛnya bɛɛ lajɛlen ye o kiiri k'o sigi sen kan o de y'u ka laɲini ye IS ɲɛmaaw ko olu ka nin kuma in a tɛna kɛ kɛrɛfɛ kuma ye a tɛna kɛ dɛnkɛrɛfɛ kuma ye o de la u y'a basakili ci bɛɛ lajɛlen ɲɛna o don ko ɲamekaw fɛ yen n'o ko baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra don nataw la baara in kan ka taa sira min fɛ wulikajɔ kan ka kɛ sira min fɛ i n'a fɔ u bɔra CEDEAO la cogo min u bɔra jɛkulu tɔw la cogo min u ye IS bila cogo min ka MINUSMA bɔ yan cogo min u bɛna nin baara fana kɛ ten cogo la fala ye k'a sɔrɔ maa ma jiginna kɛ maa la sariya minnu b'a kɔnɔna na olu la batoli hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli ye